aw ni ce aw ni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi juma ye juillet kalo tile 11 san 2025 aw ka dun kibaru ni o wagati sele sananga dase an bi kunnafoni baw mani ka olu da kulo kan an bɛ hakilina jigi k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan na Charlie ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni baw minnu b'an bolo ni ka olu da kulo kan dɔw bɛ tali kɛ ko AES ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ninnu kɔnɔna kiribulon dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o tɔgɔ bɛna kɛ ko Cour pénale des droits humains du Sahel yɛrɛ kɔni ni kiribulon ye min kɔnɔna kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna yan kiribulon yɛrɛ kɔnɔna ni maa minnu kɛlɛ kɔnɔna u ye fagaliw kɛ ni o ye crime de guerre ye crime contre l'humanité banbaci wale fo ka taa se adamaden hakɛ sɔsɔliw yɛrɛ kɔnɔna maa minnu mana na nin kɛ k'olu ka kiri yɛrɛ kɔni bɛ tigɛ ni kiribulon ko fɔlen in de la. Juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 attaque min yɛrɛ kɔni kɛra Nioro du Sahel fanfɛla la o attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ Nioro du Sahel olu yɛrɛ kɔni ka commandant des armées ale kun ye layidu ta kɛ Nioro du Sahel sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ye ko an ka Mali finitigiw bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni basigi wa a kun y'a yira maa na k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na o ko'olu kun de kan a ye laseli kɛ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'o sɛgɛsɛgɛli baara minnu kun bɛ ka kɛ an ka Mali finitigilakaw fɛ k'o sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni ye nɔ bɔ wa b'a yira k'a fɔ ko u sera ka sebaya sɔrɔ o sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni na ka d'a kan jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni ye u dɛmɛ kosɛbɛ u b'a ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. An bɛ segin an kɔ kura ye ni ka na an ka avion présidentiel ale ni équipement militaire o procès banni ko verdict yɛrɛ kɔnɔna ni condamnation min yɛrɛ kɔni bɔra olu yɛrɛ kɔnɔna an y'a ye k'a fɔ condamnation ko baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka kiiri tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko tɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni sera jamana ma k'o sababu kɛ ni maa ninnu ka kɛwalew ye wagati ninnu kuma yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛna o fana juru yɛrɛ kɔni sara o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na accusé ninnu caman bɛ yen nɔ a wajibiyalen don u ka wari hakɛya dɔw yɛrɛ kɔni sara jamana ye k'o kɛ juru sara ye ne ka ɲɛsin tɔɔrɔ minnu sera jamana yɛrɛ kɔni mari ma an bɛna da se u amandi nin bɛɛ lajɛlen ma ne ka olu walawala aw ye. Ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2025 an ka Mali douane mɔgɔw ka brigade mobile d'intervention olu kɔni y'u bolo da autocar 2 kan min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Mali sigiɲɔgɔn jamana dɔ de ka yɔrɔ la ni ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko ni autocar kɔfɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ fɛn pɛrɛnta caman yɛrɛ de kɔni kan minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ne ka dankari an ka Mali yɛrɛ kɔni ka lakana la. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2025 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assamba Jalo Touré ale laseli kɛ an ka ministre yɛrɛ kɔni ma k'u y'a ye k'a fɔ min ye dengue bana yɛrɛ kɔni ye ko o cas yɛrɛ kɔni bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ o ko hukumu ka furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. K'a bɛna fɔ Faransi ale kɔni kun bɛ ka yɛlɛ maaw tɔw la yɛrɛ de kɔni ka da ka wagati min ni Faransi yɛrɛ kɔni kun bɛ ka Rusi yɛrɛ kɔni critiquer kosɛbɛ wagati min a y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya foyi tɛ ale Faransi ni Rusi yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la ja o y'a sɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi halisa kumaɲɔgɔnya bɛ ka tɛmɛ ale ni Rusi ɲɔgɔn cɛla la ko wa jɛɲɔgɔnya minnu fana kun bɛ Faransi ni Rusi ɲɔgɔn cɛla la k'u kun bɛ ka continuer n'u ka o jɛɲɔgɔnya ye ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila Nicolas Lerner yɛrɛ de kɔni fɛ ni nin ye Faransi ka service de renseignement mɔgɔw ka directeur ye ale y'a yira k'a fɔ ko wagati min bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bolo ko Rusi ale ni Faransi kun bɛ kɛlɛ la ko jɛɲɔgɔnya foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko kuma nin yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko Faransi ale ni Rusi hali kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'u ka jɛɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la dogow yɛrɛ kɔni na maa si kun tɛ a kalama ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Mali Burkina Faso ale Niger ni ninnu ye AES jamanaw ye olu ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni ka tile damadɔ lajɛrɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ye laseli kɛ k'u bɛna kiribulon dɔ yɛrɛ kɔni jɔ Mali jamana kɔnɔna na n'o kiribulon yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko Cour pénale des droits humains du Sahel k'o kɔni nana sigi sen kan an ka Mali faaba la ni o ye Bamako yɛrɛ kɔni kiribulon min sigi ko bɛna kɛ ni mɔgɔ fagatogo juguya dɔw yɛrɛ kɔni bɛ kɛ AES jamanaw kɔnɔna na kiribulon in ka baara bɛna kɛ olu maaw yɛrɛ de kɔni ka kiiri tigɛli ye o kojuguba ninnu bɛ se ka kɛ jumɛn ye crime de guerre crime contre
contre l'humanité o bamachi wale o fo ka taa se adamaden hakɛ sɔsɔliw yɛrɛ kɔni ma ni e maa min yɛrɛ kɔni minɛla nin ko ninnu na ko AES yɛrɛ kɔni ka kiribulon dɔ yɛrɛ min yɛrɛ kɔni nana sigi sen kan i b'i ka kiri yɛrɛ kɔni bɛ taa tigɛ ni kiribulon kofɔlen de kɔnɔna na ko fana tɛmɛlen kɔfɛ kaso dɔ fana bɛna kɛ Mali fanfɛla la ni o ye Bamako yɛrɛ kɔni kaso min yɛrɛ kɔni ka lakana bɛna sabati kosɛbɛ wa o kaso kofɔlen kɔnɔna na ni maa minnu yɛrɛ kɔni ka kiri tigɛra ni kiribulon kofɔlen kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'e ni mɔgɔ fagacogo juguya min yɛrɛ de kɔni kɛ i bɛ minɛ ni ka taa i datugu ni kaso kofɔlen ninnu de la Mali Burkina Faso ale Niger u bɛna fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni ni ka base de données judiciaire kelen yɛrɛ kɔni sigi sen kan ale ni plateforme dɔ fana bɛna bila sen kan mun yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa AES jamanaw ka se ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni ci ɲɔgɔn ma lafiya kɔnɔna na ni ye AES jamanaw ye ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ninnu kɔni bɛ ka o ka jɛɲɔgɔnyaw sinsin kosɛbɛ ni o ka secteur caman yɛrɛ kɔni renforceli an y'a ye k'a fɔ ko turu yɛrɛ kɔni sera kiriko ta fanfɛla yɛrɛ de kɔni ma ala ka AES ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na kiribulon kelen yɛrɛ kɔni sigi sen kan min kɔnɔna na e maa min yɛrɛ kɔni ye crime de guerre crime contre l'humanité bamaci wale fo ka taa se adamaden hakɛw yɛrɛ kɔni tiɲɛni yɛrɛ kɔni ma ni maa min yɛrɛ kɔni minɛna nin ko ninnu na AES jamanaw kɔnɔna na i bɛ minɛ ni ka taa i ka kiri yɛrɛ kɔni tigɛ ni kiribulon kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kiri fana tigɛra yɛrɛ kɔni k'u bɛna kaso dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Bamako kɔnɔna na kaso min ka lakana sabatilen don kosɛbɛ o kaso in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa minnu ka kiri tigɛra ni kiribulon in na olu bɛ taa datugu o kaso kofɔlen in de kɔnɔna na ni kɔni ye ɲɛtagaba ye AES jamanaw olu yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnyaw la y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka u ka kow dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye nin juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 attaque min yɛrɛ kɔni kɛra Nioro du Sahel fanfɛla yɛrɛ kɔni na o attaque in kɔfɛ Nioro du Sahel commandant des armées ale tun ye hakilisigi kuma fɔ Nioro population maaw yɛrɛ kɔni ko attaque in yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'an ka Mali finitigiw olu kɔni ye ko in yɛrɛ kɔni ta ba la wa kun ye hakilisigi kuma fɔw ye fana ni ka layidu ta ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an ka Mali finitigiw fɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara min kun daminɛna an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ Nioro du Sahel fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'a bɛna fɔ o sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni ye nɔbɔ ka da kan ko juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 bamaci wale maaw ye attaque min yɛrɛ kɔni kɛ Nioro du Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o attaque in kɔnɔna na o kun bolila ni an ka Mali finitigiw ka blindé an'u ka bolimafɛn kelen yɛrɛ kɔni ko an ka Mali finitigiw ye sɛgɛsɛgɛli baara min kɛ ko in yɛrɛ kɔni kɔfɛ o sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni ye nɔbɔ ka da kan u sera ka taa bɔ blindé ale ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni kan wa a yirala k'a fɔ ko bolimafɛn kɔnɔna na maramafɛn caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ bamaci wale maaw taara ni ka minnu to a kɔnɔna na Nioro du Sahel commandant des armées yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la k'a ka Mali finitigiw kɛlen ni ka sɛbɛnya sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni na o da bɔra finitigiw ale ni population maaw ka collaboration dɔ yɛrɛ de kɔni na ka da kan attaque in yɛrɛ kɔni kɔfɛ population ale ni finitigiw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ région kofɔlen in kɔnɔna na Nioro du Sahel poste de contrôle ɲɛmaa ni o ye colonel Gilbert Jara yɛrɛ kɔni ye ko sera ka jaabi yɛrɛ kɔni sɔrɔ baara in kɔnɔna na cogo min colonel ale bɛ olu walawala mɔgɔw ye ko Goki attaque yɛrɛ kɔni senfɛ bamaci wale maaw olu kun bolila ni an ka Mali finitigiw ka blindé dɔ ye k'an ka Mali finitigiw tilala ka taa bɔ o blindé yɛrɛ kɔni kan wa u bɔli blindé yɛrɛ kɔni kan o sababuya yɛrɛ kɔni bɔra population maaw ka kunnafoniyali yɛrɛ de kɔni na ne ka ɲɛsin finitigilakaw ma ko samiya fɛ yɛrɛ kɔni ka ni bolimafɛn sugu ninnu yɛrɛ kɔni boli o gɛlɛyara kosɛbɛ bamaci wale maaw bolo o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye k'u taara ni ka blindé kofɔlen yɛrɛ kɔni to yen nɔ u ma se ka boli n'a ye i n'a fɔ a ŋaniya kun b'u kɔnɔ cogo min na ni ko sandare attaque fɛnɛ senfɛ bamaci wale maaw kun bolila ni an ka Mali finitigiw ka bolimafɛn dɔ ni o ye markiya yɛrɛ de kɔni ye ko bolimafɛn kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira ko an ka Mali autorité u ye équipe kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni bila ni olu yɛrɛ kɔni taara o bolimafɛn in ta ne ka taa di an ka Mali finitigiw ma colonel Jara yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko an ka Mali finitigiw ni population yɛrɛ kɔni ka collaboreli ɲɔgɔn fɛ bamaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔni na ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la finitigiw ka renseignement ko ta fanfɛla la ka da kan ko yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka an ka Mali finitigiw ka capacité renforcer kosɛbɛ bamaci wale kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni blindé min yɛrɛ kɔni minɛla ko kɔrɔ ye an ka Mali finitigiw fɛ ko bɛ kɛ sababu ye kosɛbɛ ni an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni bɛ opération na ka olu yɛrɛ kɔni ka moral ɲa a b'u la nisɔndiya kosɛbɛ a bɛ courage yɛrɛ kɔni don u la ni halisa ka continuer bamaci wale kɛlɛli fɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale ka ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni laseli Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ yɛrɛ kɔni ma ale bolo nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la ka da ka population ye finitigiw dɛmɛ kosɛbɛ
baara in yɛrɛ kɔni kɛli la ko yɛrɛ de kɔni na ale nana ni ka kuma in da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo la k'u la kunnafoniya yɛrɛ kɔni k'an ka blende ale ni an ka bolimafɛn dɔ min k'u sɛnna Bamaciwale mɔgɔ fɛ ko o tilala ka minɛ ko kura ye an ka Mali finitigiw fɛ a kɔni bɛ sinsin a ka ko kura ye a ka kumaw kɔnɔna na ko a bɛ population fo kosɛbɛ u ka jɛɲɔgɔnya ale ni u ka coopération yɛrɛ kɔnɔna u ni an ka Mali finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ la wa a b'u encourager kosɛbɛ k'an ka collaboration caya kosɛbɛ an ni an ka Mali finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ la ko dɔrɔn de bɛ se ka finitigiw dɛmɛ kosɛbɛ Bamaciwale kɛlɛli la cogo min an Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana bɛ se ka sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Avion présidentiel ale ni équipement militaire procès ko hukumu yɛrɛ kɔni kan an ka Mali kiriko ma olu ye fɛɛrɛ latigɛ ni tiɲɛni min yɛrɛ kɔni donna État kun ni yuruguyurugu baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na avion présidentiel ni équipement militaire sanni ko yɛrɛ kɔni na an ka kiiri tigilamaw ye fɛɛrɛ kɛ ni tɔɔrɔ minnu donna État kun o tɔɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka segin u ma contentieux de l'État ale ni parquet général yɛrɛ kɔni ka laɲini na olu y'a yira k'a fɔ ko avion présidentiel ni équipement militaire sanni ko yɛrɛ kɔni na ko maa ninnu ka yuruguyurugu baara yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don jamana kun ko yɛrɛ de kɔni na olu b'a laɲini an ka kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ accusé ninnu u ka fɛɛrɛ latigɛ ni u ye tiɲɛni fɛn fɛn don jamana kunna u ka segin ka o tiɲɛni wariw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kiiri tigilamaw olu ye accusé ninnu yɛrɛ kɔni condamné an man di saraliw yɛrɛ kɔni na ka o wari ninnu yɛrɛ kɔni ta ni ka o bila u ka tiɲɛni ninnu wariw nɔ la de kiiri tigilamaw ye accusé ninnu condamné wari minnu sarali la o ye CFA wari miliyari caman yɛrɛ de kɔni ye ko avion présidentiel sanni ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Madame Buhari Félix Sissoco ni ale an ka Mali sɔrɔ ko ministre ale ni Mustafa Ben Barka olu yɛrɛ kɔni fila condamné la CFA wari miliyari 3 ani dɔɔni yɛrɛ de kɔni sarali la ko nka ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni na État ale bɛ maa kelen de sugandi min yɛrɛ kɔni bɛ wari in yɛrɛ kɔni sara ni État ye maa min yɛrɛ kɔni sugandi wari in sarali kama a wajibiyalen don o tigi de bɛ wari in bɛɛ lajɛlen sara wa n'o tigi ye wari in yɛrɛ kɔni sara a bɛ i n'a fɔ juru in bɔra maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen de kan na équipement militaire sanni ko hukumu kɔnɔna na Madame Buhari Félix Sissoco Siri Mohamed Kaɲasi ale ni Amadou Koumba olu kɔni condamné la CFA wari miliyari 15 de sarali la o CFA wari miliyari 15 min yɛrɛ kɔnɔna na sara o kɔni bɛ tali kɛ ko kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ kɔni commandeli kɛra o wari sarala nka o kɛlɛkɛminɛnw ma na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye ka o wari yɛrɛ kɔni bila o nɔ la de wa ni CFA wari miliyari 15 ko in yɛrɛ kɔni na État de fɛnɛ bɛ maa kelen sugandi ni maa 3 ninnu na min bɛ wari in sara wa ni État ye maa min sugandi ni maa 3 in na wajibiyalen don o tigi ka o ka wari in sara wa n'ale ye wari yɛrɛ kɔni sara juru in bɛ binnen ka bɔ maa 3 ninnu bɛɛ kan na o maa 3 kelen ninnu kiiri tigilamaw ye u condamné CFA wari miliyari 3 ani dɔɔni bɔɲako de sarali fɛn na o wari kelen sarali ko fɛnɛ na maa kelen de bɛ sugandi o la min yɛrɛ kɔni bɛ o wari in fɛnɛ sara halisa équipement militaire ko sanni ko hukumu kɔnɔna na colonel major Nuhu Dabitaw ale ni société Biostar ni olu yɛrɛ kɔni ka représentant ye Amadou Kouma ye olu maaw fila fɛnɛ condamné don CFA wari miliyari 2 ani dɔɔni sarali yɛrɛ de kɔnɔna olu fɛnɛ ka wari sarali ko in yɛrɛ kɔnɔna État bɛ maa kelen de sugandi min bɛ wari in sara ni o tigi ye wari in sara juru bɛ binnen ka bɔ maa fila ninnu bɛɛ kan na min ye Soumaïla Jabi ni ale ye transitaire ye cour maaw yɛrɛ kɔni ye ale condamné CFA wari miliyɔn 500 de sarali la nin wari ko in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na min ye Madame Buhari Félix Sissoco ye ale kɔni kelen bɛna na CFA wari miliyari 8 yɛrɛ de kɔni sara k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ko tɔɔrɔ min sera État yɛrɛ kɔni ma ninnu ka yuruguyurugu sababuya la ka wari yɛrɛ kɔni kɛ ka o ko ninnu nɔna bila ɲɛ maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni accusé don avion présidentiel ale ni équipement militaire ko in yɛrɛ kɔni sanni ko affaire la o bɛɛ lajɛlen condamné don CFA wari miliyari 10 yɛrɛ de kɔni sarali la État ye ka o kɛ k'u ye tɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni se État ma yuruguyurugu in sababuya la ka o wari yɛrɛ kɔni kɛ ka o nɔna bila a yɛrɛ k'a fɔ ko o CFA wari miliyari 10 yɛrɛ kɔni sarali ko fɛnɛ na min ye État ye ale de bɛ maa kelen sugandi accusé ninnu bɛɛ lajɛlen na o tigi bɛ CFA wari miliyari 10 yɛrɛ kɔni sara wa ni maa min yɛrɛ kɔni sugandira ka CFA wari miliyari 10 sara ni ale ye wari in sara juru in bɛ bin ka bɔ accusé ninnu bɛɛ lajɛlen kan na hakilina jiginna min ye Madame Buhari Félix Sissoco ye ale condamné na san 10 kaso kɛli yɛrɛ de kɔni na ale ni 500 sarali la o 500 yɛrɛ kɔni ye jumɛn o ye ko faux en écriture usage de faux ale ni furuba nafolo suyɛni yɛrɛ kɔni ko Madame Buhari Félix Sissoco ye o infraction min yɛrɛ kɔni kɛ 500 yɛrɛ kɔnɔna na ta ne ka o kɛ dommage ye ka ɲɛsin o infraction ninnu de ma min ye colonel major Nuhu Dabitaw ale kɔni condamné na san 7 kaso kɛli la ale ni 200 de kɔni sarali la ka o fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛ ka infraction yɛrɛ kɔni juru sara yɛrɛ kɔni bakurubaya la an man di ko min yɛrɛ kɔni sigira accusé ninnu kun ne de ye olu yɛrɛ kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu ye tiɲɛni minnu yɛrɛ kɔni don État kun ko tiɲɛni yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ o de la wajibiyalen don u kan ne ka nin wari ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara walasa u ye tiɲɛni min don État yɛrɛ kɔni kun o tiɲɛni in ka se ka nɔna bila yɛrɛ kɔni
Douane maaw ka cɛsiri ani ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna na douane maaw ka brigade mobile d'intervention olu sera ka u bolo da fɛn dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don an ka jamana ka lakanako yɛrɛ kɔni na. Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2025 an ka Mali douane maaw ka brigade mobile d'intervention olu ye autocar dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ min kun bɛ ka bɔ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ yɛrɛ kɔni na ni kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ni autocar min yɛrɛ kɔni lajɔra a yirala k'a fɔ ko Mali douane maaw kun bɛ ka bisigiya la k'a fɔ ko fɛn kolonbaw yɛrɛ de kɔni bɛ a kɔnɔna na minnu bɛ se ka dankari Mali jamana yɛrɛ kɔni ka lakana la. Information kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sababuya la ale ni brigade mobile d'intervention maaw ka cɛsiri ni u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni na u sera ka u bolo da cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kan autocar in kɔnɔna na cargaison min yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna falen don fɛn dɔw de la ni yamaruya tɛ fɛn minnu bolo ni ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Douane maaw ka kɔrɔfɔ la ko maa ninnu kun kɛ bɛ ni ka fɛn in dogo ko ɲuman autocar in kɔnɔna na cogo min ni ma wolomali yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ i kun tɛ se ka fɛn nin yɛrɛ kɔni ye cogoya si la. Douane maaw sera ka u bolo da fɛn pɛrɛnta kala 165 de la détonateur électrique 800 ani 25 rouleau de cordon détonnant o kɔni 49 ale ni bonbonne de mercure 9 a yɛrɛla k'a fɔ ko brigade mobile d'intervention ma u sera ka u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan minnu ye menasiba ye an ka jamana ka lakana yɛrɛ kɔni na. Douane maaw filɛ k'u bolo da ni fɛn minnu yɛrɛ kɔni kan o ye menasiba ye an ka Mali jamana ka lakana yɛrɛ kɔni ma. Ka d'a kan ko brigade mobile d'intervention maaw sera ka u bolo da fɛn pɛrɛnta minnu yɛrɛ kɔni kan o ni bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni bɛ minnu utiliser an ka région kɔnɔna na ko u bɔlen don kosɛbɛ ko min ye mercure yɛrɛ kɔni bisigiyali bɛ ka k'a la k'a fɔ k'ale kun bɛna taa damada yɛrɛ de kɔni na ko o mercure kelen yɛrɛ kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ kɔni fɛn pɛrɛnta dilanni yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna na mercure ale bɛ don o baaraw fɛnɛ la. Brigade mobile d'intervention maaw filɛ ka sebaya sɔrɔ ni opération min yɛrɛ kɔni na o y'a yirana k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko fɛnw donnen an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ an ti bɔ a kalama yɛrɛ kɔni ko olu caman yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka basigibaliya yɛrɛ kɔni juguya jamana kɔnɔna na. A b'a yirana fɛnɛ k'an ka Mali douane maaw olu kɛn bɛ ni ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa fɛn dɔw kana don an ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ bɔ ma kɛ olu kalama a y'a yirana k'a fɔ k'u ka stratégie min yɛrɛ kɔni taabolo ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan k'a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dankari ni fɛn ninnu caman de la. Douane yɛrɛ kɔni ka cɛdenw y'a yira k'a fɔ halisa u cɛsirilen don nin n'a ɲɔgɔnna opération yɛrɛ kɔni cɛli la kosɛbɛ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ fɛn kuntan ale ni fɛn fɛn bɛ se ka kɛ menace an ka jamana ka lakanako yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen dan sira la cogo min u si kana na don jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2025 o kun ye conseil des ministres ye an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ an ka Mali kɛnɛko minisiri ni o ye colonel Asan Bajalo Ture ale ye kunnafoniya laseli kɛ an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni ma ko min ye dengue bana ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kaw bɛ ka caya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Colonel Asan Bajalo ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko ni ye dɔgɔkun tɛmɛnen lajɛ ni ka an ka nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko caman yɛrɛ kɔni donna o hakɛyaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnenw ka kun ka dɔgɔ kosɛbɛ ko nka nin dɔgɔkun in na an y'a ye k'a fɔ dɔ yɛrɛ kɔni farala kan ko yɛrɛ de kɔni na a jɔrɔlen don kosɛbɛ ni k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko dengue yɛrɛ kɔni k'a kana na caya kosɛbɛ jamana kɔnɔna na. O ko jaabi la frontière fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma. A ka kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin ka yɛrɛ kɔni ko mesure de sécurité minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale ni k'a fɔra k'an ka kow yɛrɛ kɔni kɛ cogo min walasa dengue bana ale kana na se ka yɛlɛma maa wɛrɛw fɛ k'a b'a laɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka o kɛwale nin yɛrɛ kɔni labato an k'u labaara o labaara cogo ɲuman na. A y'a yira k'a fɔ ko walasa ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati ka se ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kisi dengue bana ma ale ni dengue yɛrɛ kɔni kelen ka maa wɛrɛw minɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o ko in na ko fo Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ de kɔni ni ka an fanga kɛ kelen ye walasa an ka se ka ni bana in yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na. An ka kɛnɛko autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ hakililajigin yɛrɛ kɔni kɛ ko sosow yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ yɔrɔ mun na k'an ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka tiɲɛni don o caman yɛrɛ kɔnɔna ale ni k'an k'an yɛrɛ protéger kosɛbɛ walasa soso ale kana na se ka an sɔrɔ bilen ni ka haki ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ soso min kɔni ye pali dengue yɛrɛ kɔni ale de ka teli ka o bila mɔgɔ la. Nin yɔrɔ in na an fɛnɛ bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'an ka fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka dengue yɛrɛ kɔni bana si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na.
Emmanuel Macron ni ale Faransi jamana ɲɛmɛ ani Vladimir Putin ni o ye Rusi jamana ɲɛmɛ ni y'a dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni téléphone na kuma tɛmɛna jamana ɲɛma fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la. O dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni tɛmɛnen min ye Faransi ka service de renseignement ma o ka directeur ye ni o ye Nicolas Leiner yɛrɛ kɔni ale bɛ interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ téléso dɔ yɛrɛ kɔni na Faransi jamana kɔnɔna na. O interview yɛrɛ de kɔni senfɛ service de renseignement directeur ale bɛ révélation baw yɛrɛ kɔni kɛ. A y'a yira k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ kɔni bɛ ka min yira diɲɛ mɔgɔ la ni o de ye ko kumaɲɔgɔnya tɛ ani Rusi ni ɲɔgɔn cɛ la ko jɛɲɔgɔnya tɛ Faransi ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ la ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ. Hali n'a sɔrɔ sanga ani wagati Emmanuel Macron ale kɔni bɛ bɔ ni ka Rusi yɛrɛ kɔni critiquer ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko dogo yɛrɛ kɔni na Faransi ni Rusi bɛ ka continuer ni ka coopération tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la. Nicolas Leiner yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Faransi ale ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛla la ko kumaɲɔgɔnya tile kelen ma deli ka tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la. Ko Emmanuel Macron yɛrɛ de kɔni ordre di ko coopération ka continuer ni ka kɛ Faransi ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na hali n'a sɔrɔ a bɛ kɛ dogo yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na. Ko hali Algérie min yɛrɛ kɔni ni diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲɛna Algérie ni Faransi k'u cɛ ka jugu kosɛbɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kumaɲɔgɔnya bɛ ka tɛmɛ Faransi ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la hali n'a sɔrɔ diɲɛmaa yɛrɛ kɔni bolo ko jɛɲɔgɔnya t'u ni ɲɔgɔn cɛ la bilen. Ni kuma yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maaw yɛrɛ kɔni dabaliya ban kosɛbɛ ka d'a kan n'a y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ kɔni diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bolo ko nin ye a san 2 de ye kumaɲɔgɔnya tɛ ka tɛmɛ Faransi ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ la ko wa Faransi ale ni Rusi k'u cɛ jɛ o yɛrɛ kɔni man di ko ja ko yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ dogo la de diɲɛmaa ɲɛna u b'a kɛ i n'a fɔ ko u man di yɛrɛ kɔni ko nka dogo la halisa jɛɲɔgɔnya bɛ ka tɛmɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la wagati min ni diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo ko jɛɲɔgɔnya foyi tɛ Rusi ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la min yɛrɛ kɔni Faransi ka service de renseignement ka directeur ale filɛ ni ka révélation ba minnu kɛ a ka interview senfɛ o kɛra sababu ye ni ka maaw yɛrɛ kɔni dabaliya ban a ye dɔw fɛnɛ ɲɛ yɛlɛ kosɛbɛ ko dɔw yɛrɛ kɔni kan. Nicolas Leiner yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Faransi ale ni Rusi ka service de renseignement ko don kelen da kelen kumaɲɔgɔnya ma tigɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la ko halisa ni maa fila ninnu bɛ contact la. O ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ko Rusi min ni diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bolo wagati min ko ale kɔni bilalen bɛ kɛrɛfɛ Faransi fɛ yɛrɛ kɔni ko ja o ko in yɛrɛ kɔni ti tiɲɛ ye ka d'a kan Rusi ni Faransi ko kumaɲɔgɔnya ma deli ka jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ la yɛrɛ. Ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ coopération bɛ Faransi ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ la terrorisme islamique kɛlɛli yɛrɛ kɔni na ko coopération in tile kelen da kelen yɛrɛ kɔni ma jɔ. Service de renseignement directeur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko terrorisme islamique kɛlɛli ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na ko Rusi ka service de renseignement ma u bɛ ka continuer ni ka information di Faransi ka service de renseignement ma ko wa Faransi fɛnɛ ka service de renseignement ma olu bɛ ka continuer ni ka kunnafoniyaw di Rusi ka service de renseignement ma o fɛnɛ ma. Nicolas Leiner yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko in yɛrɛ kɔni tɛ lakanako dɔrɔn yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko Emmanuel Macron ka ye ordre yɛrɛ kɔni di ko Faransi ka service de renseignement ma u kana na kuma tigɛ u ni Rusi ka service de renseignement ma u ni ɲɔgɔn cɛla la. Ko Emmanuel Macron a sinsinna ka kosɛbɛ a ka service de renseignement ma yɛrɛ kɔni ko dogo la u ka continuer ni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Rusi ka service de renseignement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la. Nicolas Leiner yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko sanga ani wagati kumaɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ ale ni Rusi ka service de renseignement directeur yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Sergei Naryshkin yɛrɛ kɔni. A y'a yira k'a fɔ k'olu ka kumaɲɔgɔnya in tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛla la u ma communiqué officiel foyi kɛ a ko kan ko u ma débat foyi kɛ a ko kan diɲɛmaa ɲɛna yɛrɛ kɔni ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra dogo la cogo min maa si kana na bɔ a kalama. Dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Faransi ka service de renseignement directeur yɛrɛ kɔni ka kuma ye olu ɲɛ yɛlɛ olu ye fɛnba yɛrɛ de kɔni faamu. U y'a yira k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ sanga ani wagati Faransi ale bɛ critique kɛ ni ka ɲɛsin Rusi ma sanga ani wagati Faransi ale b'a yira k'a fɔ k'a bɛ Ukraine yɛrɛ de kɔni jukɔrɔma don ko nka o n'a ta Faransi ale ma coopération yɛrɛ kɔni tigɛ ani Rusi ni ɲɔgɔn cɛla la i n'a fɔ a y'a yira diɲɛ mɔgɔ la cogo min na de. Nicolas Leiner yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wa Rusi dɔrɔn tɛ Faransi ale ni Algérie ni olu minnu bɛ ka kɛ diɲɛmaa yɛrɛ kɔni ɲɛna i n'a fɔ ko u cɛ jɛw yɛrɛ kɔni man di ko fo daminɛ na kari u ka jɛɲɔgɔnyaw la ko Algérie kelen ni Faransi yɛrɛ kɔni tile kelen da kelen kumaɲɔgɔnya ma tigɛ u ka service de renseignement ma u ni ɲɔgɔn cɛla la. Nka Nicolas Leiner yɛrɛ kɔni y'a tiɲɛtiŋa k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ min tɛmɛna Faransi ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la o kɛra sababu ye ni jamana fila ni ka service de renseignement u ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kun sumayara dɔɔni ko nka dan kɔni ma kari la ko halisa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana fila ni ka service de renseignement yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn kalama. Nicolas Leiner ni o ye Faransi ka service de renseignement ka directeur ye ale ka nin kuma nin yɛrɛ kɔni kɛra révélation ba ye diɲɛmaa yɛrɛ kɔni bolo
dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔ la ko Faransi jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ko a tɛ ka tiɲɛ f'u ye k'a ma tiɲɛ fɔ a ka jamana kɔnɔdenw ye wa a bɛ ka a ka jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni janfa yɛrɛ de kɔni ka d'a kan ko diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna Faransi y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya foyi tɛ ani Rusi ni ɲɔgɔn cɛ la ko ka sɔrɔ dugu dugu la jamana fila ninnu bɛ ka continuer ne ka tɛmɛ ni u ka jɛɲɔgɔnyaw ye. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.